tigi la ani ɲɔgɔn an minnu bɛ ka na jɛn wagati la an ka foli b'aw bɛɛ k'a fɔ bi an wulila ka se Lafiyabugu Garabali an wulila ka se olu mɔgɔw de ma bi ka n'u ɲininka komi aw bɛɛ b'a dɔn seli ɲɛkɔrɔla in na sagako cogoyaw la gɛlɛya jumɛn de bɛ sagako la walima clients bɛ ka bɔ ka na saga san salon ni ɲina danfara jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ saga piriko la an wulila ka s'u ma an bɛna ɲininkali damadɔ tengu la an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ an sɔgɔma ne fa i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu f'an ɲɛna ne tɔgɔ Umaru Sidibe an sera o ma bi an bɛ fɛ k'a dɔn saga ko bɛ cogo di n'a sɔrɔ gɛlɛya jumɛn de b'a la salon ni ɲinan ta danfara jumɛn de bɛ u cɛ voilà tɛ baasi ye an saga prix ma kun salon saga la fɔlɔ parce que salon gɛlɛya kɛra a dernière minute de la saga ban wagati o de kɛra gɛlɛya na wagati ye mais a mana kɛ cogo cogo an ka baara de don san kun n'a kun an ka baara de don donc ɲinan prix ma kun salon prix la fɔlɔ voilà gɛlɛya bɛ se ka kɛ mɔgɔw la mais saga fanfɛla la ɲinan prix ma kun salon prix la fɔlɔ kɔrɔ b'a jira k'a fɔ n'an y'a jateminɛ salon mɔgɔw tun bɛna saga san cogo min na ɲinan mɔgɔw ma bɔ ten o cogo la voilà salon sanni ma jɔ salon depuis ni sunkalo banna selikalo fo ka na se seliba ma sanni ma jɔ bon ɲinan sanni tun bɛ ka kɛ mais avant dernière semaine sanni jɔra ka na se dernière semaine ma a sumayara a ma jɔ pewu mais sanni sumayara quoi sinon ɲinan gɛlɛya ma kun salon gɛlɛya la fɔlɔ welewelekan jumɛn de b'e bolo k'a lase clients ma saga sannaw voilà bon kuma min bɛ ne bolo k'a lase saga sannaw ma dɔrɔn i bɛ se ka mun san dɔrɔn i b'o san parce que gɛlɛyaba bɛ an yɛrɛ kan baara in na a gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye sanni kɛcogoya kɔ an b'a sɔrɔ gɛlɛya la burusi kɔnɔ donc dɔw hakilina la o b'a sɔrɔ wagati min na seli tɛ yen foyi tɛ yen o prix ni seli ta ka kɛ kelen ye an yɛrɛ ka client caman bɛ tiɲɛ seli ɲɛkɔrɔla de la parce que burusi kɔnɔ a bɛ yɛlɛ donc an kɔni bɛ ladilikan min fɔ bɛɛ ye dɔrɔn i bɛ se ka mun san i b'o lajɛ i ka wari bɛ mun sɔrɔ i b'o san sinon wagati in na an yɛrɛ t'a sɔrɔ nɔgɔya la i n'a fɔ wagati tɔw la an b'a sɔrɔ cogo min donc o bɛ cogo min na an b'a san clients de kama i y'a faamuya donc a mana gɛlɛya cogo o cogo an b'a san par exemple n'i m'a san sisan n'i ka client nana a mana gɛlɛya cogo o cogo ni fɛn t'e bolo diyagoya a bɛ dɔ san mɔgɔ wɛrɛ bolo donc o de y'a to n'an taara burusi kɔnɔ an b'a a kɛ cogo bɛɛ la a se ka dɔ san donc o dɔrɔn de don i bɛ se ka min san dɔrɔn i b'o san parce que an yɛrɛ bɛ taa sugu la dɔ bɛ 10 san dɔ bɛ 20 san dɔ bɛ 50 san dɔw yɛrɛ bɛ 100 san donc i fanga ye min ye dɔrɔn voilà parce que an yɛrɛ ŋaniya ye hali ni client 50 de b'u bolo an ŋaniya ye k'a sɔrɔ o duguma k'a d'u ma donc gɛlɛya n'a na cogo don gɛlɛya bɛ client kan cogo min a b'an yɛrɛ kan ten donc an bɛ dugawu de kɛ bɛɛ ye ala ka saga wari nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen olu b'a faga cogo min an yɛrɛ b'a faga ten ala ka seli ɲuman b'an bɛɛ lajɛlen kɛnɛyara ala ka san caman yira an na ala ka nɔgɔya don an ka baara bɛɛ lajɛlen na parce que mali baara bɛɛ gɛlɛyalen don mais an bɛ mun na an b'o de dɔn donc ala k'an ta k'a la yɛrɛ ye merci an Jani Baraji an b'i fo i waati ni tɔgɔ la baasi foyi tɛ i tɔgɔ ni jamu f'a lamɛnbagaw ne tɔgɔ Abudulayi Hayidara Abudulayi Hayidara Abudulayi aw ka e ka baara ye jumɛn de ye Garabali kɔnɔ yan bon san kalo 12 an ka baara ye saga baara de misi ani saga ani ba an kɔni b'o feere san kalo 12 seliko t'a la foyi komi an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ani seli tɔ tora a tile dama dɔ Abudulayi e yɛrɛ bɛ se ka jumɛn de fɔ an ɲɛna sagako yɛrɛ hukumu kɔnɔna la n'a sɔrɔ nɔgɔya b'a ko la ka daminɛ saga tayɔrɔ la fo ka na se saga feereli ko ma n'i bɛ se k'i da don dɔw la k'o walawala an ye bon vraiment saga kɔni ma nɔgɔn saga bɛ balo de bɔ saga balo fana ka gɛlɛn o yɛrɛ de ye saga gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye a filanan ye mun ye ni seli sera bɛɛ de bɛ don saga feere la quoi i y'a faamuya wari bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kun a bɛ don saga feere la bon fɛn fɛn n'a sanbaga cayara dɔrɔn jagoya de don a bɛ gɛlɛya a b'a sanbagaw tɔɔrɔ quoi bon waritigiw yɛrɛ bɛ sa ni selicini tɛmɛna dɔrɔn i bɛ t'a sɔrɔ u bɛ saga caman de san ka bila anbusi la seli la u b'a labɔ bon o bɛɛ de bɛ saga gɛlɛya o de bɛ na ni saga mangi ni a gɛlɛya nin bɛɛ ye quoi i y'a faamu ani insécurité mun bɛ yen bon fɔlɔ i bɛ t'a sɔrɔ saga bɛ an fɛ surtout kadɔ jamana na Bandiagara jamana na bon sisan déplacement kɛra caman ye bagan feere ka bagan b'u bolo o de nana ni saga gɛlɛya yɛrɛ ye Mali la yan sisan i y'a faamu parce que an ka saga prix bɛ bɔ suraka jamana kan sa Nara yan fanfɛla ninnu an bɛ taa saga ta ye
I y'a faamu o de nana ni saga gɛlɛya ye dɔɔnin mais n'a y'a ta k'a lajɛ salon prix ni ɲinan prix danfara jumɛn de b'u cɛ? bon vraiment ɲinan saga ka gɛlɛn ni salon ye an yɛrɛ bɛ taa saga san cogo min na an bɛ saga san prix mun na ɲinan salon an ma saga san o prix la saga ka gɛlɛn ɲinan ka tɛmɛ salon kan. ok weleweledan kan jumɛn de b'e bolo k'a lase ɲɛmɔgɔw ma? bon weleweleda kan min bɛ se k'an arranger dɔɔnin o ye insécurité ko ani saga balo parce que ni saga balo nɔgɔyara min bɛ saga mara o b'a feere nɔgɔya la min b'a san fana o b'a san nɔgɔya la o bɛna feere nɔgɔya bon fait que fana sisan n'a bɛ taa saga san f'a ka wari bila Orange Money na ka sɔrɔ ka taa ta o fɛɛrɛ bɛɛ de bɛ da wari kan ka taa wari labɔ i tɛ se ka voyager ni wari a ta k'i ka ca sufɛlaw fɛ insécurité ani bagan balo o de ye saga ni misi gɛlɛya Mali la yan kosɛbɛ kosɛbɛ quoi an yɛrɛ ka faamuya la quoi. Kɔrɔfɔ diyara n ye. Maintenant i bɛ se ka jumɛn de fɔ client ka fanfɛla la? bon client ka faamu dɔrɔn k'a fɔ an minnu bɛ saga feere an tɛ k'a gɛlɛya quoi an yɛrɛ b'a san gɛlɛya la an mana saga san n'i ye saga san ka na n'i ye fitinin sɔrɔ i b'a feere bon e ka saga san 20,000 client k'a fɔ 18,000 yarɔ a tɛ se ka feere o de bɛ na n'a gɛlɛya u b'a fɔ ko an bɛ ka sagaw gɛlɛya an bɛ ka sagaw gɛlɛya an yɛrɛ bɛ taa san an t'a mara i y'a faamu voilà. I ni ce an ka ɲininkaliw jaabi la. Ne tɔgɔ Sumayila Sangare. An b'aw bara Garabali la bi an bɛna ɲininkali tɛmɛ la sagako kɔnɔna la. Gɛlɛya jumɛn de b'aw kan sagako yɛrɛ kɔnɔna la? Sagako kɔnɔna na gɛlɛya mun bɛ an kan gɛlɛya dama dama de don. A baloko gɛlɛya bɛ an kan a baloko a ka gɛlɛn kojugu. An bɛ sagaw fana ta ka na fana sagaw fana an b'u sɔrɔ gɛlɛya la. San wari ka gɛlɛn a transport ka gɛlɛn mais a bɛɛ da ye balokoni de ye a sinsinnen bɛ balokoni de kan parce que a ka ca san 3 ye balokoni ma jigin. Samiya o samiya tɛ balo kɔni dɔ de bɛ fara o tɛ bɔ a la bin tɛ se ka bagan balo ko aliment bɛɛ ta ye o ye gɛlɛya fɔlɔ ye mun b'a la. ɲinan ani san tɔw la e bɛ se k'a fɔ danfara jumɛn de b'u cɛ? Sagako kɔnɔna na ɲinan ani san tɔw la saga mun bɛ ɲinan an hakili la a tɛ salo mais a ka gɛlɛn ɲinan saga ka gɛlɛn ni salo ta ye a ka ca ni salo ta ye mais a ka gɛlɛn ni salo ta ye. Ani feere kɔnɔna la aw ni client cɛla bɛ cogo di walima ɲɔgɔn sama-sama b'a la wari bon ɲɔgɔn sama-sama tɛ se ka b'a la parce que client mun nan'i fɛ a b'a lajɛ pour que a bɛ moins cher sɔrɔ n'i ma fɛn mun sɔrɔ mun na i tɛ se k'a feere client ma o la ni ye kɔni an tɛ juru kɔni sama n'an ye fitinin sɔrɔ mun na an b'a feere parce que a ka feere a ka fisa a ka to an kun parce que a balo ma nɔgɔ bagan n'a ye semaine kelen b'i bolo dɔrɔn hali n'i y'a feere cogo o cogo o tɛ nafa sɔrɔ a la nafa i ka feere joona. Welewelekan jumɛn de b'i bolo k'a lase faamaw ma? bon welewelekan mun bɛ n bolo k'a lase faamaw ma moi je crois faamaw n'o tɛ o ye an yɛrɛ n'o de don sinon faamaw n'o tɛ o population n'o de don commerçant parce que faamaw bi balo da jigin toujours a bɛ fɔ télé la a bɛ di commerçant ma bon prix la mais commerçant b'a gɛlɛya k'a di a ma donc i b'a dɔn faamaw n'o tɛ o ye an yɛrɛ n'o de don la donc fo ala de ka hinɛ n'an ka comment dire samiya ɲuman sɔrɔ an ye samiya ɲuman sɔrɔ a bɛ tɛmɛ o kalo bɛ jigin o ye diyagoya n'an ka laɲini ta ye bɛɛ ka se ka lajɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn i ma degun parce que an bɛɛ ye denbatigi de ye. Kuncɛ kuma na i bɛ se ka foli jumɛn de b'i bolo? bon kuma kuncɛ kuma na ne b'aw fɔ kosɛbɛ ala k'aw ka baara yiriwa k'an bɛɛ lajɛlen sɔn sini kɛnɛya la ani labanko ɲuman ala ka hɛrɛ k'an ka jamana ye an na afiriki jamana bɛɛ lajɛlen ye ala ka sabali di an bɛɛ ma foyi tɛ tɛmɛ sabali kɔ an sabali la degun bɛɛ bɛ tɛmɛ a bɛɛ bɛ an de bolo n'an sɛbɛnna dɔrɔn degun bɛ tɛmɛ ala ka se di an ka faamaw ma merci. Ne tɔgɔ ye Bukari Danbele ne bɛ Lafiyabugu Garabali la tiɲɛ yɛrɛ la o diyara n ye anw fana bɛ dakuru ɲɛ kelen minnu dɔ dɔn an bɛ fɛ ka o jira jama na diɲɛ bɛ taabolo min ka bi mɔgɔw b'a yiri a ye ni hakili de ye ka baara kɛ n'a ye ni hakili ye gɛlɛya bɛ yen tiɲɛ don gɛlɛya bɛ yen fɛnw ka gɛlɛ tiɲɛ yɛrɛ don hali an bɛ hukumu min kɔnɔ bi n'i y'u ye bi u bɛ ka gɛlɛya in de ɲɛɲini pour que ka se ka gɛlɛya in dan dɔ a la o bɛ ni taabolo min b'a la ko aw yɛrɛ bɔra ka na sa aw yɛrɛ ɲɛ bɛ taabolo la an ɲɛ bɛ sagaw la mɔgɔw kɔni b'a la ko bagan ka gɛlɛn bin bɛ na ni 15,000 ye o b'a fɔ ko 15,000 bagan tɛ yen o 18,000 17,000 20,000 30,000 bɛɛ k'a bila i kun na a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔw kana gɛlɛya ni degun fara ɲɔgɔn kan an degunnen de don n'an degunna nin degun ye a bɛ commerce bɛɛ bolo saga feerela dama tɛ hali jɛgɛ feerela a bɛ y'a la hali luwanze don dɔ la ne bɛ so sara 3,000 don dɔ la u bɛna f'i ye k'a kɛra 3,000 ni 500 ye bon o ye degun de ye o ni gɛlɛya tɛ kelen ye an bɛ min ɲini an bɛ dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana in bɔ bolo la o de ye ne ka laɲini ye n bɛ min fɔ aw minnu y'a sen ta ka bɔ aw kɔrɔ ka na Garabali la vraiment a diyara n ye ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka san caman jira an na san min tɛ ɲinɛ an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa nin de kɔni ye jamana kibaruya ye dɛ nin de ka d'anw ye fana an cɛ ni baraji salam. Ne tɔgɔ ye Abdulaye Haidara an kɔni an bɛ saga feere an bɛ misi feere
m'a fɔ an bɛ bosoniw fana kɛ tiɲɛ na ɲinan ka gɛlɛn ni salo ye quoi a fɔ ɲinan ka gɛlɛn ni salo ye parce que bagan balo ka gɛlɛn o de bɛ ka bagan gɛlɛya clients bɛ ka na mais mɔgɔ caman de tɛ se ka saga san quoi parce que bagan ka gɛlɛn u bɛ na u b'a prix ɲininkali kɛ u bɛ taga i m'a faamuya a b'a n'u la baasi tɛ yen nba an ɲɛ b'i la wulada in na Lafiyabugu garabali la i nana ka na i ka saga san donc an bɛ se ka ɲininka damadɔ tɛ la walima i ye saga san saga ɲinan ta ni salon ta gɛlɛya jumɛnw de b'a la ou bien nɔgɔya jumɛn de kɛra e yɛrɛ bolo ɲinan ta ni salon ta la bon ɲinan ta ni salon différence ba b'a la salon ko i tun bɛ saga minnu sɔrɔ 20,000 na i b'olu sɔrɔ fo 35 walima 40 na différence de b'a ni ɲɔgɔn cɛ ɲinan ta da ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ welewelekan jumɛn b'i bolo k'a fɔ sagatigiw ye non welewelekan mun bɛ yen nɔ parce que sagatigiw fana ni b'a la k'olu fana ni tɛ parce que saga balo da ka gɛlɛn fana bon Dieu merci ne kɔni ye n ta sɔrɔ ni condition ye ne ta nɔgɔyara dɔɔnin parce que ne yɛrɛ ye école de ɲɔgɔn dɔ ye nin ye donc maintenant ne ye n ta sɔrɔ sira ninnu fɛ mais an bɛ welewelemada min kɛ o ye k'a fɔ gouvernement de ye pour que ko balo da ka gɛlɛn dɔɔnin o tun bɛ torto minnu sɔrɔ 600 sisan o bɛ sɔrɔ fo 1,000 ni 500 walima 2,000 ni 200 ce qui fait que donc maintenant k'olu fana ka prix da gɛlɛyara dɔɔnin quoi donc saga balo la fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ lajɛlen ko balo de da gɛlɛyara donc ni balo da gɛlɛyara la wajibi ye donc maintenant o dɔ bɛ fara saga sɔngɔ kan bon ani saga donni fana ni Bamakɔ fana ko a condition ninnu gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ ce qui fait que o bɛɛ ye saga da gɛlɛya ɲinan kosɛbɛ kosɛbɛ bon mun kɔni b'an fɛ k'a fɔ o la dɔrɔn gouvernement ka essayer ka prix revoir bagan balo bɛ se ka nɔgɔya cogo min na bagantigi minnu fana bɛ na n'a ye o ka essayer donc maintenant kɛ ko nɔgɔya cogo min na pour que bɛɛ bɛ se ka i ta ni sɔrɔ an ka seli kɛ nisɔndiya kɔnɔ quoi o kɔni de bɛ ne bolo k'a lase gouvernement ni saga feerelaw ma quoi ne tɔgɔ ye Mohamed Sidibe nba ne fa somɔgɔw 3CS basi foyi tɛ yen ala se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ ne tɔgɔ Abubakar Tangara Abubakar Tangara an sera anw ma yan bi Lafiyabugu garabali la an ɲɛ b'a la k'a fɔ misiw de bɛ ka côté la ka caya ɲinan an b'a dɔn an seli tɔ tora tile damadɔ tile fila donc i bɛ se ka jumɛn de fɔ an ɲɛna misiko ta fan na walima clients saga bɛ ka san cogo misi fana bɛ ka san ten wa ou bien a ko bɛ cogo i bɛ se k'i da don a la k'a ɲɛfɔ alhamdulilayi sagaw bɛ ka san misiw kɔni fana bɛ ka san o cogo la alhamdulilayi bon a kɔni baara ka gɛlɛn mais quand même sugu sanni bɛ ka kɛ alhamdulilayi sanni bɛ ka kɛ vraiment gɛlɛya jumɛnw de b'a kɔnɔ nin wagati in na bon vraiment gɛlɛya min b'a kɔnɔ a ka ca sabu clients yɛrɛ bɛ na caman b'a fɔ a ka gɛlɛn misi gɛlɛyara ɲinɛ fana ka dama tɛmɛ kojugu a gɛlɛyara ka tɛmɛ san tɔw ta kan parce que san tɔw la an b'a ye 40,000 45,000 50,000 a bɛ misi sɔrɔ mais ɲinɛ a misi ka dɔgɔ o bɛ dépend bagan yɛrɛ sɔrɔ cogo la maintenant welewelekan jumɛn de b'e bolo walasa nɔgɔya ka se ka don kow la e bɛ se ka welewelekan jumɛn de fɔ welewelekan min bɛ ne bolo en tant que bagan balo ma nɔgɔya a ka gɛlɛn ko bagan ka jigin en tant que bagan balo ma nɔgɔya bagan jigili ko kuma t'a la parce que bagan fasalen mɔgɔ si t'a fɛ bon bagan falen ka di mɔgɔw ye mais bagan bɛ fa jumɛn na bagan bɛ ka balo posi kɔnɔna la donc vraiment a ka gɛlɛn ko a nɔgɔyara quoi o nɔgɔya ka gɛlɛn quoi bon ni bagan balo nɔgɔyara bien sûr que ni a dumuni sɔrɔla ka nɔgɔya kɔnɔ bagan bɛ nɔgɔya mais hali burusi kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ tilema na binw ma bɔ kosɛbɛ k'a fɔ baganw bɛ bin min dun ko ka se bon bagan falen fo a ka balo kɔrɔkoro ani bu la bon kɔrɔkoro prix bɛɛ b'a dɔn kɔrɔkoro bɛ sanfɛ yɛ o de y'a gɛlɛya a nasira ka ca quoi ko bi ani clients cɛla bɛ cogo di sanni feere la a bɛ ka ɲɔgɔn faamuya bon ani caman bɛ ɲɔgɔn faamu ani caman tɛ ɲɔgɔn faamu parce que la dɔw bɛ na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 7 jɛlen bɛ lahiya la u b'a fɔ yɛrɛ la ko lahiya misi la mɔgɔ 7 bon i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 7 la bɛɛ kɛlen bɛ ka 10,000 bɔ 10,000 o ye 70,000 ye bon n'a fɔra ko e ka 70,000 misi san ko ka tila a dépasser a fagali n'a fɛn ninnu a ka gɛlɛn bon u bɛ na caman bɛ na prix ta après u bɛ segin ka taa k'u bɛ taa fɔ jama ye mais quand même dɔɔni bɛ ka san mais quand même an hakili bɛ sanni na cogo min na i n'a fɔ san tɔw a tɛ ka se o yɔrɔ ma quoi a bagan gɛlɛyara parce que minnu tun bɛ feere 70,000 ani sisan 70,000 fɔlɔ minnu tun bɛ feere 70,000 sisan ni olu yɛrɛ la olu de 100,000 ni 190 donc a ka gɛlɛn dɔɔni quoi. kuma kuncɛ kuma na i bɛ se ka folikan jumɛn bon kuma kuncɛ na ne kɔni bɛ se ka fɔ wele wa min bɛ bon an ka jamana in kɔni kɔnɔ fɔlɔ kɔni an kɔni tun tɛ nin dɔn baganko la i y'a faamuya bon an bɛ se ka fɔ ka mun fɔ kɔni bagan balo ka se ka jigin
baganw ka se ka dumuni sɔrɔ bon fɔlɔ bagan balo tun ka nɔgɔ mais bi bi in na bagan balo gɛlɛyara fo ka dama tɛmɛ i t'a sɔrɔ prix sugu dɔw la yan n'i taara burusi kɔnɔ i t'a sɔrɔ yɛrɛ mais n'o fɔra dɔw ye a bɛ bonya hakili ma ya parce que bɛɛ b'a cɛ ka i ɲɛsin yan de kan ko parce que i bɛ wari sɔrɔ a la k'a sɔrɔ n'i nana yan fana i bɛn'a sɔrɔ non bon ne kɔni bɛ welekan min fɔ dɔrɔn bagan balo ka se ka nɔgɔya bɛɛ k'i sagona t'a sɔrɔ bagan balo san o san an b'a kule la bagan balo de ka gɛlɛn bagan dun tɛ fa ni kɔrɔkɔrɔ ni puto ko nin de ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ bon binjalan tɛ misi fa binjalan k'a fɔ bagan bɛ n bolo burusi kɔnɔ kungo kɔnɔ yen nɔ k'a bɛ binjalan dɔrɔn dun a binjalan dɔrɔn dun a t'a fa ni ye bagan falen fɛn cogo o cogo a fara posi kɔnɔna la n'a balola posi kɔnɔna la yɔrɔ o feeretɔ o ka gɛlɛn nin an bɛ dugawu de kɛ ala k'a nɔgɔya amina rabi ala merci beaucoup aw yɛrɛ ni ce a ka baara la vraiment nin yɛrɛ nin diyara an yɛrɛ nin ka d'an ye quoi vraiment ani ce aw ni baraji aw ka baara kɛlen na ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la assalamu alaikum merci beaucoup a taga nɔgɔn dɛ saga taga nɔgɔn an yɛrɛ saga feerelaw ye saga taga nɔgɔn yɛrɛ ye a ye nɔgɔ tɛ